ye muka ani woro soro an ka kumaso kɔnɔna la Amadou El Kounare ale bɛna kibaruya kɛnɛ dayɛlɛ aw ye aw kelen-kelenna si tɛna na fɔ aw jigi kɔ Amadou bɛ sira di ma tabarikala aw ni ce aw ni sɔgɔma a ye aw bisimila bi sɔgɔmada in na kokura bamananw ko dɛlinan ko ale bila mani don kelen kamana ko ɲɛ o tuma dɔw bɛɛ lajɛlen a dugujɛ ka bi ye don dɔ ye tubabu ko chaque jour est une chance a y'aw danse bi sɔgɔmada in na kibaruyaw la bakurubaw bɛna tali kɛ i k'a dɔn awa diɲɛ maa ka wulikajɔw kɔnɔna la kokura min ye Human Rights Watch ale ye gafe dɔ bɔ gafe mun na o kɛlen don ka jalaki bolokɔni sin anw ka jamana lakanabaw la kokura k'a fɔ ko u b'a la ka bingali ni damatɛmɛ wale dɔw kɛ an bɛna kuma o koɲɛw kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la min ye o kɔfɛ fana an ka jamana kɔnɔna la politiki bankun kan wulikajɔ jumɛn kuraw daminɛlen don min b'a to i k'a dɔn awa sama-samali kuraw bɛna daminɛ janko furancɛrɔ faga maaw senkɔrɔ kokura an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la politiki gafeba kɔnɔna la RPM a bɛ ɲini ka kɛ sɛkili sabasiri ye sabula min bɛ tali kɛ jɛrɛ mun sigira kabi waati la minnu kumana kan ko Buhari tireta na kɛ u ka tɔ cɛbɔw ye jɛkulu wɛrɛw sigira min nunjuru bɛ Babɛri Gano honorable Musa Temini ani honorable Mamadu Jarasuba ni u jɛw bolo minnu ko sariya sɔsɔba bɛ o baaraw la ko olu tɛna jɛ ni o ye olu ko k'u ye jɛkulu ye minnu bɛ i k'a dɔn awa parti ka sariyaw kɔkɔrɔ donni ni o lakilenni baaraw kɛ u ye barodalasigi dɔ kɛ renouveau ye i k'a dɔn kumana a kan an bɛna kuma o kan aw ye bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanan na an bɛ bɔ yan nɔ fana ka taa Bafulabe ka taa Usubi janjan ka taa Sibi ani Mali fa tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la a ye aw bisimila ka aw masakɛ coko kibaruya sanuma ale de bɛ fɛnsɛnna aw ye an ɲɛ kɔmɛ an bɛna ale aw ni sɔgɔma kokura a ye aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kanan na an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw kɔni bɛ lakana wulikajɔw la an ka jamana cɛmancɛ bolo ka taa se fɔ kɔrɔyanfan fɛ min o de hukumu kɔnɔna la nin waati laban ninnu na wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ Mali finitigilakaw fɛ lakanako nasiratigɛ la nka kuma wɛrɛw b'a ko senkɔrɔ n'o bɛ tali kɛ maa dɔw ka jatela k'a fɔ ko damatɛmɛ wale dɔw b'a la ka k'a la ni o ye ka bin maaw kan ni olu ye civil gansanw ye ka se ka dangari olu la ka sɔrɔ olu tɛ jatigɛ wale tigilamaw ye kuma in kɔni an ye ɲinini ka kan finitigilakaw kɛrɛfɛ olu ye a galontigiya nka hali bi a ka bi min ye maa minnu bɛ yen ni olu ye wale ninnu danci kuma kelen ninnu bɛ senna olu kɔni fɛ maa dɔw bɛ yen olu ye seereya dɔw di seereya minnu na k'a jira k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni yɔrɔ dɔw la ko maa tɛ ka bɔ maa na o kumaw larawela nka ko in ɲɛkisɛni ye jumɛn ye surɔ an ye dasumuli dɔw kɛ ka kunnafoni ɲini yɛrɛ nasiratigɛ la an ka finitigila ka ɲɛma dɔw kɔrɔ olu seginna ka kuma kalontigiya kokura olu ka laseli la k'a fɔ ko i k'a dɔn kɛwale caman bɛ yen minnu b'a la k'u dogo population civile cɛla ka sɔrɔ u ni jatigɛ wale tigilamaw olu kɔni bɛ jɛla ko dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen Mali yɛrɛ dugu lakikaw don nka maliden dɔw bɛ a kɔnɔ tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen n'o ye maliden wɛrɛ minnu sɔnna tiɲɛni ma ko o bɛ kɛ u jatigiw ye dɔw yɛrɛ bɛ yen fana olu bɛ dugu kibaruyaw bɛɛ lajɛlen di hali finitigilakaw ka kan kɔnɔna lakanako bɛ cogo min na maliden dɔw bɛ yen minnu bɛ o kibaruya di juguw ma o kuma wele kɔni dalen don jamanaden bɛɛ lajɛlen ye maa o maa ni i soma bɛ tiɲɛnikɛla wale la walima ni soma ni tiɲɛnikɛlaw bɛ jɛla u ka bɛɛ k'i ka duden la faamuya k'a jira k'a fɔ jamana kɔni kɛlen don ka laraweli yɛrɛ jɔnjɔn de boloda maa minnu bɛ yen ni u y'a kanu ka kɛ jamana niw ye u k'u senbɔ juguw sennɔ ka jamana niya jamanadenya baara kɛ nka minnu bɛ yen ni olu kɛlen don k'a kanu i k'a dɔn ka u tɛgɛ di bamanciw ma k'u tɛgɛ di tiɲɛnikɛla kulew ma nafolo ko nata la walima fɛn wɛrɛw nataw la ka ɲɛsin jamana juguya la o kuma ko ni wulikajɔw kɔni daminɛna o tiɲɛnikɛla ninnu fɛn o fɛn bɛ yen k'a dɔn ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ gosi bere kelen na nka minnu bɛ yen ni jamanadenw don ni u sen tɛ foyi dɔn ni i k'a dɔn u b'u ka bagangɛn na ten walima u b'u ka cikɛw la u b'u ka mɔniw la ko olu bɛ jate jamanaden ye maliden ka baara finitigiw ka baara ye ka olu lakana cogo ɲuman na nin ye kibaruyaw ye an kɔni ye mun sɔrɔ an ka ɲininiw kɔnɔ nka bi sɔgɔmada in na kokura min ye sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu mun bɛ yen n'o ye Human Rights Watch olu ka gafe dɔ bɔlen don kokura gafe mun na olu kɔni ko seereya b'u bolo k'a fɔ Mali finitigilakaw kɔni b'a la ka bingali kɛ ka ɲɛsin maa dɔw ma minnu bɛ yen ni olu tɛ tiɲɛnikɛla kulew ye nin kibaruyaw kɔni b'a la ka folofolo a ma tigɛ da min na wulikajɔ ye anw ka sinsinbere ye waasa k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a lase maaw ma ladiriya
sariya ale kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ farancɛrɔ faga a kunumako la a ka jɔ joona walima fɛn kana fara kan a kumani bɛna wuli tile 2 in na kokura a ma sɔrɔla k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kɔni ma jɛ ni a ye fiyewu Franjorofan kana kɛ bada ye olu kɔni bɛ labɛn kura dɔw la labɛn minnu na mun b'a fɛ ka i ka dɔ awa hakili falen dɔw ani u ka dusumakasaya jira dusumakasaya minnu na u kɔni b'a fɛ hali bi n'a ka bi ka a ɲini jamana faamaw fɛ u bɛ se ka Franjorofaga in ka a bɛrɛbɛn waasa dɔ bɛ se ka bɔ jamanadenw ka dekun na sabula olu fɛ ni kow tora nin cogoya ninnu na i ka dɔ gɛlɛya de bɛna fanga bonya an ka jamanadenw kan min ma bɔ ko fana na waati nataw la an bɛ ɲininiw kɛ o kan Ministri ɲɛma Dr. Shogel Kokala Maiga a cɔla kuma sɛbɛkɔrɔ ciyalen do bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana bɔlɔlɔ matarafabaw ani bɔrɔdaw yɛrɛ la jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ la ka ɲininkali fila min kɛ o ye yala gɛlɛya kisɛbilen dugu jɛlen do i k'a dɔn ministri ɲɛma ani jamana finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔni ye ɲininkali ye bɛɛ lajɛlen b'a la ka min tɛngu i yɛrɛ la nka anw ka ɲinini na min jɛlen do i ko fara kɔnɔji o kɔni ye k'a fɔ furukufuruku belebele bɛ gouvernement yɛrɛ de kɔnɔ min b'a la ka kɛ sababu ye ka furukufuruku yɛrɛ bɔ fɔ a kuma b'a la ka se jamanakuntigi colonel Asimi Goita ni a jɛw ma kɔni na jamana faamaw kɔni b'a la k'a ɲini bi k'a dɔn gɛlɛya jumɛn de bɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔ ministriw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ministriw ni ministri ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de bɛ ani fura bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛyaw la cogoya min na ka fara o kan fana walasa jamana de bolofara jɛkulu bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don jamana mara baara la k'a dɔn donatɛmɛ fanga ye jamana de bɛɛ lajɛlen kungo ye laɲiniw kɛra min yɛrɛ kɛra sababu ye ka yɛlɛma don charte kɔnɔ kow la mun b'a yira k'a fɔ gouvernement jama hakɛ min bɛ yen n'o tun fɔra o ka don a kɔnɔ dɔ ka se ka fara o jama hakɛ kan waasa maa minnu bolo n'u dɛnnen don kɛrɛfɛ bɛɛ sen ka se ka don jamana jɔli baaraw la o ko min ma inclusivité o nasaratigɛ kɔnɔna la min ye yɛlɛma mangani donni gouvernement kɔnɔ o kumaw kɔni minnu bɛ senna nka yɛlɛma kɔni mana ko fɔ i k'a dɔn woro karilen bɛ a yɛrɛ dɔn wulusu yɛrɛ samaba ye maa dɔw bɛ gouvernement kɔnɔ minnu yɛrɛ la cogo sira olu yɛrɛ de ma se ka kɔ tigɛ ko in daminɛ ni sisan cɛ ni yɛlɛma kɔni bolo dara o dɔw ni bɔli ka surun nka bɔli ko kuma min bɛ yen ni o b'a la ka maa caman hawuja ni o yɛrɛ de kuma ye kuma wulilenba ye o ye ministri ɲɛma yɛrɛ bɛna taa wa a tɛna taa o kɔni de bɛ maa caman nɛkun kan gɛlɛya belebele bɛ ministri ɲɛma ka kunkan kɔrɔfɔ minnu na o ye maa dɔw bɛ yen kabi Dr. Shogel Kokala Maiga nana olu kɔni dusu ma kasara kosɛbɛ kabi a nali yɛrɛ fɔra caman bɛ yen olu y'u ka bankari boloda ka kɛ ni i k'a dɔn hakilina dɔw ye olu yɛrɛ ye ɲɛfɔliw kɛ Shogel yɛrɛ nalen kɔ a ka politiki mara baaraw fana taara cogo minnu na o ma taa politiki ma caman fana jimi sira fɛ sabula olu ka jatela ko u farafanfin fɛnw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn ci yɔrɔ dɔ sabula olu bɛ jalaki caman na se Dr. Shogel ma ka kɛ ni a b'a la ka kuma minnu ani i k'a dɔn olu fɛ ko a bɛ ma kumaw fɔ minnu bɛ maa dɔw ma fiɲɛ n'o ye politiki banku maa dɔw ye o dusumakasaya kan fɔra fɔ dɔw yɛrɛ ye batakiw ci dɔw yɛrɛ ye wele bila ministri ɲɛma ma ko a ka se ka i k'a dɔn i fɛrɛ minɛ kuma dɔw olu fɔli la ka fara o kan fana maa dɔw yɛrɛ k'u bolokɔni siɲɛ a la ko tajuru sara bere bɛ a ma kana se fɔ ani kuma gɛlɛn minnu yɛrɛ fɔra fana ka ɲɛsin diɲɛ jamana caman ma o min na maa dɔw ka jatela o b'a la ka kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ kɛ gɔn kelen na bila yan bɛ don min na i ko bi nka maa minnu fana bɛ yen ni olu yɛrɛ fana bɛ k'a lajɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye olu kɔrɔ yira k'a fɔ Shogel jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na ko nin y'a jɔyɔrɔ cogo ɲuman de ye i k'a dɔn a ka wuli ko minnu dogolen ko jamanadenw ka bɔ o kalama ani diɲɛma yɛrɛ b'a fɛ ka diɲɛ yɛrɛ Mali ko dabiri Mali dala cogo min na ko a b'a la ko basakili ci ko ka di maa caman ye ko kɔni filɛ nin cogoya in ye Shogel ministri yɛlɛma mana kɛ gouvernement Shogel de bɛna taa wa a tɛna taa wa maa dɔ de y'a ta ni o ye colonel Asimi Goita ni a kɛrɛfɛmaw ye minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye jamana ɲɛmaaw ye olu minnu yadiriyalen don ka jamana ministri ɲɛma suganti olu de bɛ se k'a dɔn ni ministri bɛ yɛlɛma ni Shogel ni toli ka kan walima ni fiɲɛ kan ka bila a senkɔrɔ nka waati nataw de bɛna jira an na a ko bɛna kɛ cogo di nka min kɔni jɛlen ko toro tigɛ o ye k'a fɔ gɛlɛya belebele bɛ gouvernement kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi politiki banku kelen kan RPM Rassemblement pour le Mali a bɛ gisidalaw ko fɔ ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ntanya na a bɛ ntanya kuma min na o y'a sɔrɔ ɲɛgɛnɛ bɔ belebele bɛ RPM kɔnɔna la a ma sɔrɔla k'a fɔ tɔ ma ɲɛma min bɛ n'o ye Bokar Tereta ale ka kow ta fa kɔni gɛlɛyaba bɛ ani bolofara dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kabi lawale min yɛrɛ ma dogo nka sigi ka fɔ an ka kow don k'a dilan o kɛra sababu ye k'u ɲɛtugu ko caman kan nka
kabi ibe ka kɔni tayana kɛwale dɔw kɔni be munu sariya kun lasigili dɔw kun kɛra waati tɛmɛnenw na maa munu farala ɲɔgɔn kan laadala RPM kɔnɔ mun kɔnɔ olu ye hakilina dɔw ta ko ni tɔ ka cɛbɔ bɛna kɛ ko danaya na da Bɔkari Tere kan ko in kɔni ma bɛɛ tɔ disiba caman ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana min ye honorable Musa Tembeni Babɛri Gano ka se honorable Mamadu Jarasuba n'u jɛ caman be munu ye RPM ma lakodɔnnu ye ani munu yɛrɛ fana ye lapasabaw ni tɔ yɛrɛ kanubaw ye olu kɔni ye farala ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔ jɛkulu mun ko collectif pour la défense des textes statuts et règlements du parti ko tɔ sigira sariya minnu kan ko olu bɛ fɛ o ka labato u kana kɛ ngɛrɛ k'u yɛrɛ furufara olu kɔni ye barodalasi kɛ k'a fɔ u ma jɛni a cogo si la min ye hakilina minnu taara o jɛrɛ in kɔnɔ k'o kɛra sariya sɔsɔ kɔnɔ baaraw kɔni kɔfɛ a ma ɲɛ sa fɔ u taara laɲini dɔ kɛ ka taa sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ sariya maaw yɛrɛ fana ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ jatɔ yɛrɛ biro min bɛ yen ko o yɛrɛ ka sariya ko yɛrɛ fana gɛlɛyaba bɛ o kɔnɔ ko dulonni tora ten a ma ɲana k'a fɔ kuma minnu kun fɔra ni o ye i k'a dɔn kiiribulon tigilamaw yɛrɛ sariya min yɛrɛ fɔ o sariya yɛrɛ fana ma se ka lafaamuya kosɛbɛ jamanaden bɛɛ fɛ tɔ kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen y'a lakale cogo min bɛ taa i ji min sira fɛ min bɛ tali kɛ waasa ka nɔgɔ bɔ o ko la k'u ka hakilina kuraw di min ye honorable Musa Tembeni ni a jɛw ye barodalasigi kura kɛ barodalasigi min kɔnɔna la u ye ɲɛfɔli kɛ ani wulikajɔ min bɛ u yɛrɛ bolo honorable Musa Tembeni ye Mali wasabulon ɲɛma a kɔrɔ ye RPM tɔn dɔ bi ɲɛma dɔ do bi ale ye min fɔ a ko k'an k'a lamɛn aw ta ye san 3 ye aw ye san 5 ni kɔnɔ o bɛ sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ kɛlɛ la ko sati ka respecter aw yɛrɛ bɛ ka sɛnɛw ka tɔɔrɔ ni aw ka parti kɔnɔ o ye parti ɲuman ye donc c'est pour que journal anw bolo déjà renouvellement kun daminɛna commune ni sous-section ni section na o baara an b'o laban joona pour que mɔgɔ kuraw ka bɔ section na ka na bureau suba la ka ɲɛkura di bureau suba ma parce que tant que congrès kura ma kɛ bureau suba la maa si tɛ se ka bɔ dɔ ka don hali mɔgɔ min ba fɔra o tɛ se ka remplacer ni congrès de an bɛɛ bɛ bureau kelen de kɔnɔ an bɛɛ sigira dogo kelen an bɛɛ ka mandat bɛ ban dogo kelen a tɛ se ka yira k'a fɔ an minnu kumana bureau tɔgɔ la k'an ka kumakan tɛ se ka jate parce que bureau mandat banna nka minnu ye décision ta bureau tɔgɔ la comité central la a ma yira k'a fɔ ko décision fana man ɲi k'a sababu kɛ o décision taara an ka mandat bannen kɔ san 2 kɔ donc gɛlɛya bɛ yen donc an y'a yira k'a fɔ sisan problème t'a la justice mana min fɔ kɛlɛ t'a la wolo t'a la on est les démocrates on est les républicains nka comme justice fana sira dɔ yira fili bɛ se ka kɛ dugu ma nka justice fana sigilen don a étage laban don sisan an bɛna yɛlɛ fo étage la ka taa yira k'a fɔ baara min kɛra électricité la fili dɔw yira la an bɛ fɛ o baara kana kɛ donc k'a da jama tulo kan fɔ ni ala sɔnna ma an bɛ se justice sanga to laban na fo ka taa sanga to laban fo ka taa diɲɛ bange nin baara in kɔnɔ ni ala sɔnna ma anw tɛ sariya anw tɛ découragé maa ka kuma t'an bɔ an ja kan u k'a bolo kunna k'a fɔ an tɛ maa dɔgɔya an tɛ maa ɲini an tɛ maa dɔgɔya an tɛna kuma. honorable Musa Tembeni RPM tɔnden don o kuma a ka ɲɛfɔli dɔw ye nin ye u ye barodalasigi min kɛ i k'a dɔn kunna sini u yɛrɛ jabala la commune 5 na k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye renouveau kɔni bilama a bɛ ka kibaruya di bɛɛ lajɛlen ka bonya kɔnɔ maa o maa bɛ i bɛ kɔrɔ fɛ i bɛ tile bi ba ni kɛɲɛ kan ni i y'a kanu i ka kibaruyaw ka lase ladiriya kɔnɔ k'a dɔn renouveau ɲɛmaayaso kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan aw bɛ Mali fan o fan k'a daminɛ Kayi ka tɛmɛ Bamako ka taa Kulikoro Sikaso fɔ Tawudeni jamana fan o fan bi lasigidenw sigilen don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ani baaraɲɔgɔnw jɔnjɔnw bɛ an bolo ka fara équipe belebeleba kan min bɛ taa maa 100 ni kɔ la renouveau soba la yan minnu labɛnnen don waati bɛɛ ka se ka taa aw ka kibaruyaw ta sunkɔrɔ bonya kɔnɔ ka n'a lase mais fanga fɛn tɛ fanga fɛ renouveau kɔni bɛ kibaruya di bɛɛ lajɛlen ka bonya kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ IRD fana kɔnɔna la ni sɛkili sabasiri kelen bɛ yen kabi honorable Soumaïla Cissé ala ma hinɛna ale fana ntanyana tɔ maaw dɛsɛra ka bɛn kolokotoco bɛɛ lajɛlen ko n bɛ fɛ ka kɛ a ɲɛmaa ye ka to an da la a kɛlen don kunkolo saba bafula kelen ye min bɛ tali kɛ Gwaɲɔ Kulubali ale ni a kanuba jɛkulu jamaba bɔra ka se sebe fa iko dakɔnɔji ka taa congrès dɔ sigi congrès mun na olu yɛrɛ ye bureau sigi i k'a dɔn tɔ yɛrɛ cɔala tɔnden minnu bɛ olu ka kanuya kɔnɔ
kɔnɔ k'o ɲɛmaya ta ka di Guagnon Kulubali ma ka bureau jama dafa o fankelen fɛ min ye tɔ ɲɛma danga min n'o ye professeur Saligu Sanogo ale fana ni jamakulu fana bɛ fankelen fɛ ni o ye maître Demba a n'a jɛ caman wɛrɛ ye olu fana ko olu de ye a hakika ye k'a dɔ taabolo fila de fana bɛ o IRD la bi min yɛrɛ la IRD tɔ ma caman bɛ yen ani minnu ye hakili falen kɛ olu yɛrɛ kɔni sigilen maloyalen yɛrɛ don u ka denbayaw kɔnɔ bi minnu y'a yira k'a fɔ Sumayila Ntanyalen kɔfɛ IRD tun man ka kɛ nin cogoya in kɔni na a kɛli b'a fɔ ko ala lajarabi bilen don tɔ kan a ko kɔni bɛ kiiribulon yɛrɛ ɲɛkɔrɔ an bɛ donni minɛ i ko bi sabula min bɛ tali kɛ fan dɔ in maaw la olu taara Guagnon Kulubali wele kan weleli min yɛrɛ la min ye hali kase minnu labɛnna ka baara dɔ tɛgɛnɔ bila o kase ko kiiri donna ni nin bɛɛ lajɛlen ye ka damakasili kɛ kan maaw ye wele bila Guagnon Kulubali n'a jɛw ma ka se k'olu lamɛnni na ka sɛbɛn di i k'a dɔn juge d'instruction dɔ ma o min yɛrɛ fana kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko yɛrɛ taale fɔ poli économique fa dɔw fɛ a wulikajɔw bɛ senna kiiri kuma fɔra kunungo k'a dɔn Bamako tribunal la nka jaabiw kɔni n'o ye délibéré ye aw bilalen don kan tɛnɛ nata kɔnɔ yala kiiri tigilamaw bɛna o ko in jɔn ladɔnniya ani kiiri min bɛ n'o kuma bɛ senna kiiri tigilamaw bɛna jateminɛ jumɛn kɛ ka jaabi jumɛn bɔ tɛnɛ nata ni ko tor'o cogo la o jaabi na dɔ ladiriya ale fana kɔnɔna la saga kɛra 42 ye nin waati na aw minnu bɛ ni aw sigilen don k'an lajɛ walima k'an lamɛn minnu bɛ u ka bureau kɔnɔ mobile kɔnɔna la k'a fɔ ko aw fana ni sɔgɔma ko farati ka kɛ aw bɛɛ lajɛlen taama bere ye minnu bɛ bi ni garisɛgɛ dir'u ma ka ɲɛmaya minnu kalifa u la k'a f'u ye u k'a minɛ ni barika ye k'a minɛ ni bonya ye k'a minɛ ni majigin ye sabula ala de bɛ faga di ala de bɛ a minɛ renouveau kɔnɔ yan an ka cakɛɲɔgɔn caman bɛ yen minnu yɛrɛ fana ye garisɛgɛ sɔrɔ baara yɛrɛ n'u ka cɛsiri kɔnɔ k'a yira u la k'a fɔ ala ka baara bɛɛ lajɛlen sabati u ye laɲini min kɛlen don n'o ye groupe yɛrɛ ka taaɲɛ o ka se ka kɛ badabada ye waasa hali bi n'a ka bi sanayɛlɛ bɛ se ka k'an sinsin bere Fanta Tumota wulikajɔ kunfɔlɔw ye nin ye Lamini n'a ye Samafa ye a wolo bɔli sa o bɛ dugumaw ma wulikajɔ kelen o bɛ continuer sɛgɛnnafiɲɛ bɔ tɛ bi ta la Amadu bɛ sira di ma tuguni i ka se ka sori Ibrahim Diallo bisimila siraba kunnafoni olu kɛnɛ kan